Sogolendo ana Mali kono Mali koka Bamako na lamini bela jele Malien munu be koka ani mawara munu be nu sogolendo anga kuna funu na ambu bela jele fu sogwara na ambe foli kerengrene takanyeshi Malien ma munu be université la Ghana a ke ba amato kuluka reclaration cheha ni wati na mishika kuru de bishome kata onga jabarani bla uka pare de chômeur kono bébé ski foni ni bana ko mo soroka se kata classe kono donc akara Malien demsenu munu be université la si c'est na ga maw kambu foku wala mando jugal kuyate aleni jani kambu fo ja maw do bu boya eni nyango uta obla université ngona tindron abi yala kalandiga kuno ibe wati mi ni masiti nyanye minti inglefo o frabi inglefoti comme na mi on yi sa on baliku kon me kalanga nguna de anyo doninga aw de kon yaw saka tacha ba meti on dem seni na ma sanduru soro abisaka kan wolo vlade aresiri o ni bi korofuna bi doga ka tafe Somalayna mi buguni sira baka kasara do keray duguta mobile fla air kumantu ani AKR ma wolon fla de ni tora ko senfe na buguni maw anyamaw yo wuli ka joke akola kulukuro kaw fe doni ka famiyali ke kalana o sugu fiya sigireno ulu fe bafla be kaw fe minye jongo kaw ka yoro lai na lebe usubi janya cercle konana kamale nindo bingera aleka kuchala kaw ulu konme ka nywanda saniya kota na srafe ulu yo okurumo karlike malini irisi buruno blara sebena sa no memorandum kurai mimina na to ni wati na irisika ulu be fe bara mga kan fe nuclear kola an ka wudi ka joke anga sogomada na sarabasa oye conseil des ministres imprimerie tigu ukanga fo tare ministre Musa Alassane no Musa Galawuye affaire ale wuli ka joke sa ya sa gouvernement be se ka demande to na imprimerie tigu ma sanika ke ufe commando ga ke ufe mina munun be bi ukana bokko kan na tuguni kana ulu concurrence ya Musa Alassane ale o sebem la ta conseil des ministres la kuma kera sanu anga tonobo ka keni sanu yere staria kurayi kuma fana fora Jeux olympiques baro ka fo Malibi labena kabitai o kunungo tuabu ka somi nyashire flani monument de l'indépendance ni okunye ke bangu nga misiri M5 wati c'est fukoro ko farkolo nyina de kalaw ko nga jaro barakera kunu farkolo nyina je nyama danga no oye Musa Sylvain ale tumbei mamunu be nulu ka ngata Jeux olympiques la salu bela jele ko ma kenaka ambassade de France ka mami nyashino no nkonu ma ale ni CCF directeur mi mana mi borola ana oda outlook monter en division première division o fana ko e ko mabawa FC Jara Sheduru na ore nyana bulu ni ale Sheduru ale bina bibi o nyina ale yelela ga o ka o fe basket fana o ko be sena bi ka fo sini ministre des sports ale a fo conseil des ministres mo yesa ko ka wala nyuma ndonke
ka ɲɛsi farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ma minnu y'u seko kɛ maa minnu bɛ kupu ta u bɛ jɔnjɔn ta u bɛ médaille sɔrɔ ni maa si t'u lakodɔn olu tɔgɔla don k'o kɛrɛfɛ sa ko ale yɛrɛ na médaille di maaw ma maa minnu y'u cɛsiri farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la ne ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔw jala ko a kan ka di olu ma olu n'a man kan dɛ o ye mun ye balontan bɛ ka mun ɲa ye a bɛ di balontannaw ka mɔgɔw ma mun na u ye mun di Mali ma foyi mérite bɛ di maa ma maa min ye nɔbɔ di ko la bɛɛ jɛra a kan k'a fɔ ko tiɲɛna ni nin dira karisa ma a n'a ka kan wa minisiri an fana bɛ fɛn kelen fana fɔ a ka bɔ ɲɔgɔnnajɛ ɲɛnajɛ labɛn ninnu ni séminaire ninnu na quoi k'a ɲɛsin baara yɛrɛ ma baara minnu bɛ mɔgɔw nafa i n'a fɔ Ibrahima Kebe u ye o sira k'o don baara la cogo min na nin waati in na ale tɛ pionier ka yɔrɔ in na ye de ya olu n'a ɲɔgɔnko na olu caman sera ka taa o baara ninnu na a b'u ɲinɛ M5 kɔ n'i ka baara bɛ bɛn ko politique ni politique mɔgɔ bɛ ka minɛ ka bila kaso la i tɛ yɛlɛma fɛn wɛrɛ la sɔn wɛrɛ in na nin y'an donkan ye Amara bi sɔgɔmada in na an b'a fɔ n ko cɛkɔrɔba nogojugu o kɔ ti dibi ni maa min kɔni y'i bolo don dunden kɔnɔ ni di de kɔni bɛ yen i na tila k'i tɛgɛ nɛngu sɛnɛkɛfɔli fana ja o ja galama bɛ sɛbɛ bolo so ani musow do bi k'u ka hakɛ to han nasan segi yɛlɛmana ka kɛ mana ye dugubaw kɔnɔna na kɔrɔ min bɛ segi la makama min bɛ segi la furu siritɔ k'u mina segi bɛ bila furu minanw na ni yɛrɛ y'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ u b'a fɔ ko nasan segi hali tubabukan na aw t'a fɔ ko panier de la ménagère wa sachet de la ménagère bɛ yen de bi an ka jamana kɔnɔ sariya dɔ taara ko min ye mana ye a ma fɔ fila mana a ma fɔ tantan mana a sogo o sogo mun bɛ kɛ ni maaw b'u bololaminɛnw k'a kɔnɔ ko ka a feereli bali cɛmɔgɔ Sangare a waati la ale tun bɛ minisiriya la n'o ye sigida lakana minisiri ye ale ye wulikajɔ caman kɛ assemblée kɔnɔna na ka taa ni sariya sɛbɛn in ye kunungo o de tun ye manani tɔgɔla don ye diɲɛ kɔnɔ ka manani bɔ yen pewu n'o ye le 3 juillet ye an ye mun na kɔlɔsi bi ne ɲɛ tɛ fɛn na bi Bamakɔ kɔnɔ min tɛ kɛ manani kɔnɔ tiga bɛ k'a kɔnɔ buru bɛ k'a kɔnɔ dumuni tobilenw bɛ k'a kɔnɔ dumuni kalamanw bɛ k'a kɔnɔ fɛn minnu bɛ kɛ o t'a kɔnɔ nka mana yɛrɛ ye mun ye mɔgɔw t'a dɔn mana in ɲɛ bɛ mana min n'i bolo nin ye mana finman ye goudron ji don goudron ji in fana o fana maamunen don ni peinture wɛrɛ de ye o peint n'i y'a da cogo o cogo a ti yɛlɛma diɲɛ kɔnɔ i y'a kɛ cogo o cogo a ti yɛlɛma ka bɔ a ka manaya in na wa n'i ye fɛn k'a kɔnɔ ale de b'i to nɔfɛ aw dun filɛ na aw ka sɔ wa n taara ka mun de a bɛ na o de kɔnɔ don o don i m'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ti sɔn fiyewu u ka jikalan ka kɛ mananama kɔnɔ bɔli mananama u ti sɔn ka jikalan ka k'a kɔnɔ parce que a dilanna ni min ye n'a ni jikalan ye ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔ bɛ don e ka jikalan de la donc e min bɛ mɔgɔ bila don o don a ye ne ka juga bila kɛrɛfɛ a y'a dasiri a ye n ka mana dasiri dɛ an k'an ka buru fara a kan o mana in dɛ i bɛ k'o dun koyi an lamɛnbagaw ka hakɛ to bi bɛɛ lajɛlen bɛ mun fɔ ko an ka banaw ka ca n'i ye banaw ta bi min bɛ cɛw la kosɛbɛ o ye kulusidala lagosi ye a kɔlɔlɔ fɛn yɔrɔ mun ye an bɛ fɛn minnu dun
munu me dun fana ame mula kolosi ula tiɲɛ do n'ala fɛnw tɔgɔ bi fɔ ka caya nga bi ne ɲɛ tɛ fɛn na min bɛ dilan an ka jamana kɔnɔ ko min bɛ yen ko n'o y'a sɔrɔ ko angɛrɛ ti k'o la ni maa min b'a fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ bɛ manani na an ka jamana kɔnɔ taa abattoir la n'u ye misi faa a f'u k'a furu dayɛlɛ i ɲɛna ala ni furu bilama mana min bɛ don misi furu kɔnɔ u bɛ manani min ɲimi n'a ti yɛlɛma n'a bɛ don furu kɔnɔ furu mana fara yɔrɔ o kan ka kɛ nɔgɔ ye nka bi mɔgɔw bɛ tila ka taa o manani min bɔ o la o yɛrɛ o y'a misi yɛrɛ furu yɛrɛ nɔgɔ tali yɛrɛ nɛgɛ bɔ mɔgɔw la o ka tɛmɛ ka bɔ yen ko ɲɛnɛma fɛn kɛnɛma caman bɛ yen a bɛɛ bɛ kɛ ni manani ye bi a bilara nasansegi nɔ na hali n'o y'a sɔrɔ nasansegi kɔrɔ min b'o la musow b'o fɔ o bɛ fɔ furu siri waati nin bɛ bili kun jumɛn na n'o tɛ ɲinti bɛ di mɔgɔ ma o nka est-ce que ɲinti bɛ ji soli e ye ji kɛ ɲinti kɔnɔ ko n bɛ taa di maa ma yɔrɔ tɔ e kɔni t'a fɔ o ji ka se wa aw ka mana ko in bi ten kabi kelen n di mana feerela kɔnturu la n tɛ mana izini kɔnturu la n ye jateminɛ mun kɛ n bɛ k'o de fɔ an ka hakili to an yɛrɛ la an ka sigida fɛn minnu ma an mago sa yaasa don dɔ la an ka se ka kisi a kɔlɔlɔ ma n'a y'i jamara dugukolo se i ka mana in don i ka san kɛ i k'a bɔ i bɛna ye a b'a mana kelen na ye tuguni wa a bɛ cogo min n'i ye fɛn kalaman bila mana in kɔnɔ k'a da siri k'a bila a tɛ si nka e ka filen fila ta i k'i ka juga i ka fɛn dɔ bila a kɔnɔ i ka tila ka na i bɛna sɔrɔ a bɛ cogo min ani i ka mana t'a lajɛ donc an ka hakili to an yɛrɛ la an ye nasansegi bila ka tugu mana kɔ an ye burusan bɔrɔ bila ka tugu mana kɔ keba an ka cɛkɔrɔba amadu seru tarawele amadu jikɔrɔni anw b'a wele ko aba n'i taara faransi n'i m'a fɔ ko dɛdɛ ka amadu i t'a ye amadu jikɔrɔni ko an ma bamakɔ yan bamakɔ kelen in na yan pour que buuru kun ka don i ka so kɔnɔ fo certificat kun ka k'i bolo certificat jumɛn don k'aw bɛ dumuni kɛ tabali kan o certificat i bɛ taa ta premier arrondissement na pour que buuru i ka buuru dun bamakɔ kɔnɔ yan wa n'i taara buuru san a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o bɛɛ bɛ jateminɛ fana u bɛ taa aw ka so ka taa la n'o y'a sɔrɔ aw bɛ dumuni kɛ tabali kan fɔlɔ buuru bɛ sɔrɔ ka feere i ma buuru bɛ cogo di bi bɛɛ b'a san o sɔrɔla mun fɛ i b'o dɔn a maliyɛnw de ye dusu ta k'a jateminɛ k'a fɔ ninnu bɛ nin kɛ cogo min an yɛrɛ ka dɔ kɛ a boulangerie fɔlɔw o ye donsolo ka boulangerie hali sini sɔgɔma mɔgɔw bɛ aran jɔ buuru la donsolo ka boulangerie da la n ye maaba ye n ka cɛn n ka surun n ye ministre n ye fɛn hali sɔgɔmada in na mɔgɔw bɛ aran jɔ 15 ans bugu donsolo ka buuru nɔfɛ o ye buuru ye fini don cogo yan bamakɔ yan fini n'i tun ye sule don ka taa yɛlɛ premier arrondissement commissaire ka karo kan i b'o wari sara dɛ sule sɔngɔ in o bɛ bɔ i kun dɛ donc an yɛrɛ sera ka fɛn minnu dilan an yɛrɛ ye ka bila tubabuw taw nɔ na an sera ka cɛsiri minnu k'an yɛrɛ ye an ye fɛn minnu ɲini k'an jija n'an ka maakɔrɔw y'olu di an ma u ka cɛsiri n'u ka timinandiya fɛ an ka n'olu bila manani kun tɛ yan anw fitinin anw tun tɛ manani dɔn mana finman in a nali n'a mɛnna jamana in kɔnɔ a tɛ tɛmɛ san 20 kan donc bi a kɔlɔlɔ de bɛ ka caya waati yɛlɛma kɛlɛbaw an b'a fɔ sa ko funteni bɛ nin bɛ fɛn minnu kun t'an jɛla n'olu nana don an jɛla funteni bɛ kɛ dɛ
an tatɔ segu o don t'a dɔn n'aw ye kɔlɔsili kɛ a ye so kelen ye sira la koko korilen don du min da la wa wa i kun ɲɛ bɛ sanba min natɔ la segu sira in na e ka maga dɔ ka bakɔrɔnin na bani wa sɛ dɔrɔn i bɛ dugu bɛɛ bɔlen i kama o ɲɔgɔn minɛ in ni o ɲɔgɔn faamu in dɛ o de bɛ anw jɛ Bamakɔ yan sigi tɛ diya ni sigidalamaw ma bɛn o wa sigi fana tɛ taa ko dɔ kɔ n bɛ tile wo de fɔ yan Bamakɔ tɛ bɛn na yɔrɔ ye Bamakɔ tɛ wari ɲini yɔrɔ ye a bɛ digi mɔgɔw la mais duguba n'o ye capitale ye o yɔrɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ kɛ o yɔrɔ ye donc an ka hakili to manani na kɔlɔlɔ ka bon n'a nafa ye bi an ka adamadenya la i bɛ taa du o du kɔnɔ bi ni buru manalen tɛ manani kɔnɔ i ɲɛ bɛ buru kelen in na yan anw fitinin an ma deli ka buru ye moto kɔfɛ an ma buru tun bɛ na cogo min i b'a dɔn a b'a fɔ min ma ko voilà des chevaux ninnu buru bɛ bila o de kɔnɔ k'a datugu ka na a bɛna turu kɛ carré kɔnɔ minnu b'a san olu b'a san minnu bɛ di butigitigiw ma u bɛ feere butigitigiw ma a bɛ taa sɔgɔma wula fɛ tuguni a bɛ tila ka na tuguni nka bi i ni mototigiw bɛ bɛn o kɔfɛla yɛrɛ chargelen ko camion buru sogo fɛn bɛɛ lajɛlen o nɔgɔ n'o fɛnw o bɛ tila ka taa don yɔrɔ jumɛn tuguni a bɛ don anw de kɔnɔ donc nin kun ye bi ta ye n b'a dɔn mana feerelaw u n'an sɛbɛkɔrɔ nɛni bi nka a kɛkun to o ye mana in bɛ se ka kɛ ka baara wɛrɛ kɛ min tɛ nin si ye musow k'u jija u k'a matarafa a ka ɲi an yɛrɛ de ma an ka kɛnɛya ma bana caman bɛ an bɛ t'u fura ɲini k'a sɔrɔ an yɛrɛ de bɛ k'u kolokolo an yɛrɛ senkɔrɔ k'an ka banaw caya k'an yɛrɛ bana k'an denw bana k'an ka sigida fana nɔgɔ tuguni bugunikaw fɛ yen kunnafoni nasira la min ye sirabanga kasara dɔ o kɛra bugunikaw fɛ yen min ye Sikaso ale ni Buguni ni ɲɔgɔn cɛ Zanburalakaw olu ni Sidokaw ka dugu ni ɲɔgɔn cɛ sirabanga kasara in a juguyara kosɛbɛ maa 7 o kɔni nin tora a la 7 wɛrɛ olu sɛbɛkɔrɔ jogina kelen ta ka jugu kosɛbɛ waleya in kɛlen min ye Buguni directeur de cabinet n'o ye gouverneur ka directeur de cabinet maa mafalen minnu bɛ Buguni kɔnɔna na ye ka taa se maire ma olu farala ɲɔgɔn kan ka taa yɔrɔ in na accident in yɛrɛ nana cogo di dugudenw ye min ɲɛfɔ chef de cabinet ye ko sufɛ n'o ye ntɛnɛn su ye ka dugu jɛ araba tarata la ko min ye mobili dɔ ye ale kun bɔtɔ don Zanburala ani Sido maaw kun bɛ a kɔnɔ a mobili a fɔlɔ o ye air kumantu ye ale ni AK transport air kumantu in ale kɔni kun bɔtɔ don Sikaso k'i kunda Bamakɔ kan AK transport in ale kun bɔtɔ don fana Bamakɔ ale fana bɛ k'i kunda Burkina kan doniba mobili 2 dibi la olu de filɛ ne ka ɲankaraw maa 48 7 o fatura 7 wɛrɛ bɛ yen olu ta ka jugu kosɛbɛ kelen yɛrɛ b'a la o ta juguyalen don kosɛbɛ u y'u bɛɛ lajɛlen ta ka na n'u ye Buguni CSRF kɔnɔna na protection civile maaw fɛ waleya in kɛlen sa a yera k'a fɔ ko 2 heures du matin fo ka taa se dugujɛda ma min ye directeur régional des sapeurs pompiers n'o bɛ Bugunikaw fɛ lieutenant colonel Boubacar Gindo ale n'a ka cɛdenw kɔni sunɔgɔ tigɛra ka bɔ olu ɲɛna o fana kɔfɛ sa min ye directeur de cabinet ye n'o ye Dramane Jakite gouverneur ta a n'a kɛrɛfɛmaw ka taa fara préfet Buguni préfet ka Amadou Tamura ale ni maire min bɛ Buguni kɔnɔna na bi n'o ye Karim Sangare ye finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ye wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye maa minnu filɛ nin n'u ye nin degun in sɔrɔ ka taa u ɲɛda u ka dɔgɔtɔrɔso la min ye furew ye sa olu ka janaja ko bilar'u somɔgɔw ka bolo kan directeur de cabinet gouverneur tɔgɔ la n'o ye général de brigade Ousmane Wele ye ale kɔni ye foli kɛ maaw ye sa maa minnu n'olu joginen don ka dugawu don k'u ye a ye welewelemada kɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la nin waati in na sirabanga kasara ale ni samiya o donni ɲɔgɔn na mobilitigiw k'u fana k'u ka mobiliw lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i bɛ taa ni maaw ye mobili k'a jateminɛ ka wuli ka don a kɔnɔ ten dɔrɔn palaw ka taa o ka sen ka bɔ a ko la
Buguningaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ min ye denmisɛnninw ni maakɔrɔw ye u na sensibilisation kɛ sa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye sirabakanla na maaw kan k'u kɛ cogo min kuma tɛ ni samiya don waati in na. Mali ale ni Irisi la énergie nucléaire ko kuma tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn saba la sɛbɛn saba min ye bɛnkan ye ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ kun ye laɲini min kɛ Irisilakaw fɛ o hukumu kɔnɔna na sa a yi neno tan Binu fɛ n'o ye Binu Kamara ye ji ni kuran minisiri k'ale ka wuli ka jɔ kɛ sa min ye énergie nucléaire in a bɛ se ka faamu cogo min an ka jamanadenw fɛ ka kibaruya di k'olu daminɛ ka ɲɛfɔli kɛ a nafaw la a kɛcogo n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen na yanni Irisilakaw ka segin ka na k'u bɛna baara daminɛ an ka jamana kɔnɔna na fɛɛrɛ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya sa o na tigɛ yaasa min ye baara in ɲɛfɔ ko ɲuman o ka kɛ minisiri ale fɛ a n'a ka baarakɛlaw. Commissaire à la sécurité alimentaire ale ni PAM maaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛrɛ kɛ min ye bonyamasegin jɛrɛ ka ɲɛsin Japon ale lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ sabula u y'a yira k'a fɔ ko ɲinansan kɔnɔna na balo minnu dira Japon kɔni ale nana ni balo caman ye ka di an ka jamana maaw ma min ye commissaire à la sécurité alimentaire ye baara in kɛra ale yɛrɛ jabala la Amdalayi ACI la u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye bonyamasegin kɛ Japon lasigiden min ye Redouane Ali Mohamed Ali ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Japongaw kɛmɛ saradalaw ye min de an ma bɛ taa se 60 ma malo la min ye dɛmɛ fana ye PAM fana fanfɛ u y'o fana ɲɔgɔnna kelen kɛ jɛkulu fila in kɔni ye bonyamasegin kɛ lasigiden ye sabula a ye baara minnu kɛ ani ka waleɲumandɔn sɛbɛn k'olu fana d'a ma ko a ka baara kɛcogo ɲɛna kulukorokaw fɛ yen dɔnniyaw ka se ka olu kabaru ɲɔgɔnna ka baara kɛ yaasa laɲini min bɛ musolakaw fɛ o bɛ se ka basigi cogo min o dɔgɔkun kelen baara o bɛ kulukorokaw fɛ yen baara ninnu daminɛna kalo in tile fila laɲini ye min ye sa musow ka dɔnniyaw u bɛ se ka mun kɛ ka baara kɛ u yɛrɛ ye san 6 nata in kɔnɔna na jɛkulu in sigikun y'o ye muso 30 minnu nana nin kɛnɛ in kan sa a yirala k'a fɔ k'olu kɔni kan ka wuli ka jɔw kɛ ka cɛsiri kɛ u yɛrɛ ye yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na FIDA ale ni inclusive projet de kulukoro olu de baara in sigi sen kan ba fila bɛ k'aw fɛ yen kamalenin dɔ ka bɔ Bɛndugu ni o bɛ Jankɔ commune kɔnɔna na o Surijanya cercle la ale kɔni b'a dɛmɛ dasira koyi dasiri min dara k'a ye ko a bɛ da maa kan wa nɛgɛ kanɲɛ 18 waati kamalen misiw de tilara ale la sa ale bɔra k'ale bɛ t'u ɲini kilomɛtiri 1 ka janya u ka dugu la maa dɔw de nana moto ka sa u kɔni busan b'u bolo u ye kamalenin b'a dɛmɛ dasi ka berew kɛ k'a gosi ka taa bɔ k'a firi k'a ka telefɔni bɔ a kun moto min kun b'a bolo k'o ta ka taa ni o ye maa ninnu kamalen ɲɛma jɔlen kɛlen ka ji d'a ma k'a ɲɛma jɔ ka Wusufijanyakaw ka basi duman in k'o dɔ d'a ma a ko mun y'ale gosi ko barafa kun t'u bolo yɔrɔ kelen in na dugudenw y'a yira k'a fɔ ko kamalen dɔ bɛ yen k'o kun bɛ o fana tarabaso nka o sen o y'a tila u kɔni y'a ɲini sa maaw fɛ sa u k'u hakili to yɔrɔ in na lakana ka se ka kɛ sabula ko maa minnu ye waleya in kɛ u kɛlen don ka u kunkolo datugu caman y'a yira k'a fɔ nin na ɲini duguden kunda nin tɛna se ka kɛ terroriste ye ko nin ko ka jateminɛ ni hakili ye dugutigiw ni dugudenw u bɛɛ lajɛlen kɔni ko sa ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la sigana maa min mana ye o ka da dugudenw o ka da faamaw olu tulo kan yaasa ka sigida saniya ka jɛ kosɛbɛ min ye Kucala suguw ye olu bɛ ɲɔgɔn dan la ɲɔgɔn dan min don sa sugu jɛli bɛ a la min ye balo dicogo ɲuman maaw ma o fana bɛ a la u y'a yira k'a fɔ sa ko nin ɲɔgɔn dan in n'o o ye sugu jɛlen ye o kɔni kurumokarili kɛra Kucalakaw fɛ yen hakilina in bɔra maa min na sa o ye Fidve Fitiri sugu yiriwa USAID ale de ye musaka di dugu 5 ka bɔ commune 4 kɔnɔna na min ye kɔɔri faaba la olu de kan ka nin baara in kɛ baara kurumokarili kɔni o kɛra a yira k'a fɔ ko maire 30 tun b'a kɛnɛ kan faranganjɛkulu ale ni duguden tɔnw olu caman fana tun b'a kɛnɛ kan ko wa ko nin ɲɔgɔn dan min filɛ nin ye senna nin ye sa k'a bɛ to kalo 2 la o mana ban kuma ma a bɛna lajɛ sugu minnu jɛlen n'o ye Banankabugu sugu don n'anw bɛ kɛ Bokuru ye jiwoyo min bɛ wuluwulu keba u kana Banankabugu sugu don sa mana na maa tɛ se ka don yen o sugu ka ca Bamakɔ bi dɛ i b'a fɔ ko maire tɛ dugu la ko nin kɛkun ye min ye USAID ye kɔlɔsili de kɛ k'a fɔ sugulamusow de ka ca u ni denmisɛnw bɛ taa denmisɛnw ka bana caman bɛ sɔrɔ jinɔgɔ ninnu de senfɛ
musaka min bɛna na d'u ma a kɛ kun ye k'u ka suguw dilan sugu dilannen kɔfɛ u k'a minɛ ka ɲɛ maa ye n'i bɛ taa segu korokorokaw ka sugu min filɛ nin gidɔrɔn kɛrɛfɛ a dilannen don ka ɲɛ ani cɛ ka ɲi wa guwani ninnu tiɲɛ yɛrɛ la a dilancogo ka ɲi donc ko nin ɲɔgɔndan in nin bɛ kucalakaw olu fɛ yen Masina mara la Masinakaw fɛ yen min ye maa minnu bɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye sigiyɔrɔ bila n'u somaw tɛ yen u n'u somaw tununnen don ɲɔgɔn na baara kɛlen don sa ka se ka maa minnu bɛ hakili to denmisɛnninw na k'olu fara ɲɔgɔn kan yaasa cogo min na u bɛ se ka olu dɛmɛ cogo min na min ye baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko ONG Conseil et Appui ale bɛ kalandenw ka hukumu kɔnɔna na k'a kɛ kun ye sa denmisɛnnin minnu bɛ yen ni soma t'u la n'u somaw tununnen na kɛlɛ senfɛ olu ka se ka dɛmɛ cogo min waleya in sigira maa min fɛ sa o ye UNICEF ye kalo 9 baara in kan ka tali k'o de la sa yaasa denmisɛnnin ninnu bɛ se ka tɛmɛ cogo min na u ka kalanko ka se ka sigi sen kelen kan bankasikaw fɛ yen i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na kunu n bɛ to mɔgɔw ko sanba bɛ na ayiwa ko san kɔni kunu k'a baden nana dɛ min ye kooro ye koorokaw olu ye mililɛtiri 57 sɔrɔ bankasi ta k'u bɛ ka o kɔnɔ ko nka ko sanba jiginna dugu dɔ la sa n'o ye Sagaru ye nka yen fana ji o taara ni dugu ye n'an ko an tɛ ka ji sɔrɔ ko samiya ni ji yɛrɛ taara n'an ka foro yɛrɛ ye siɲɛ 1 dun o fana ka kɛlɛ dɛ ko sisan ko maaw k'u hakili to a la sabula Mali météo maaw y'a yira k'a fɔ ko caman sigilen don bi u b'a la ko ji tɛ ka na nka ji ni fanga de bɛ na ni dugudenw bɛ labɛn kɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la sabula olu ye jateminɛ min kɛ o ye kunu san minnu nana a sanw ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na wa fana ko Bamakɔ dɔgɔkun laban in na ko an k'an sigi ni san ye sufɛ dɛ yɔrɔ n'o kɛra dɔrɔn mɔgɔw b'u ka wuluwuluji de bɔ ka t'o fara sanji kan Bamakɔ ta bɛ ten de Conseil des ministres ale kɛra kunu Kuluba faama sigiyɔrɔ la jɛrɛ in sa a ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye Colonel Asimi Goyita ye furancɛla fanga o ɲɛmaa ye ale ye kɛnɛ ka ye sa Conseil des ministres kɔni ye sɛbɛnw lajɛ sɛbɛn minnu n'olu kan ka kɛ maa minnu bɛ yen n'olu kan ka baara kɛ minisiri kunda u y'olu fɔ nka nin dɔgɔkun in na jɔyɔrɔ ma di maa ma minisiri min bɛ yen sa n'o kɔni bɛ dugu jukɔrɔ nafako kunna an ka jamana kɔnɔ a ko Mali ye sariya min ta n'o ye sariya ye sanuko ta nasira la n'a bɛ fɔ o ma ko code minier kura ko code minier in talen ko siginiden caman b'a kɔnɔ n'o ye articles ye yaasa olu ka se ka ɲɛfɔ maaw ye u lawaleyali hukumu kɔnɔna na dugudenw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min k'u ye ɲɛbila sɛbɛn dɔw dilan sa sɛbɛn minnu bɛna n'a to min ye code kɔrɔ o binnen kɔfɛ sa code kura bɛna na ni fɛɛrɛ minnu ye ani ka hakɛ minnu di dugudenw ma ale ni jamana yɛrɛ bɛ se ka nafa min sɔrɔ a la cogo min dugu kɔnɔna na sanu ale bɔli kɛcogo kura n'a a nafa kuraw ni a taabolo kuraw ko k'olu ɲɛfɔ mɔgɔw ye ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko kɔrɔlen na min tun bɛ yen ko dugudenw tun tɛ nafa sɔrɔ o la o de la sa ACIS y'a laɲini k'a jira k'a fɔ degun min bɛ yen bi o majɛw olu ka se ka latilen cogo min na ko hukumu de kɔnɔna na sa hakilina taara ka code kura yɛrɛ sigi sen kan n'o ye sanubɔ ni dugujukɔrɔ nafa code kura ye o sigilen sen kan ɲɛfɔli kan ka kɛ o de la sa yɛlɛmaba minnu bɛ o kɔnɔna na bi o bɛ tali kɛ maaw yɛrɛ bɛ baara min kɛ sanuko la sanu yɛrɛ nafa donni minnu bɛ a ko hukumu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jɛkulu minnu bɛ yen ni olu bɛ sɔrɔ kɛ a la maa minnu bɛ yen n'olu ye magobatigiw ye olu ni maa minnu bɛ baara kɛ hakɛ minnu kan ka di olu ma sanuko hukumu kɔnɔna na sanu yɛrɛ ka se ka yiriwali kɛ sigidaw la sigida lakanaw olu kɔlɔsiliko yiriwali kuntalajan ko fo ka taa se dugudenw ma ani maa minnu bɛ sanuba wɛrɛw kɛrɛfɛla la min ye code minier kura min sigira sen kan k'ale yɛlɛmabaw kɛ yɛlɛma minnu bɛna na ni nafa caman ye dugudenw ma ani maa minnu bɛna na bɔ sanubɔyɔrɔ kɛrɛfɛla la ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ye ko n'i ye sɛbɛn ta k'a lajɛ minisiri ka fɔ la n'o o ye Keyita ye a ko sɛbɛn kura in ko n'a bɛna lasigi sen kan ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko kɔrɔlen fan caman falenna n'o dun falenna lawaleya sɛbɛn de kan ka ɲini sa yaasa maaw ka se ka faamuyali kɛ u ka hakɛw n'u ka tɔnɔw la ko n'i y'a ta k'a lajɛ sa olu kɔni bɛna ye yɛlɛmaba minnu don a la o yɛlɛmaw bɛna tali kɛ sanu yɛrɛ n'i b'a fɛ k'a di maa ma walima n'i bɛ fɛ ka i yɛlɛma ka taa fan wɛrɛ fɛ walima i y'a ta ni sɛbɛn min ye i bɛ fɛ ka o sɛbɛn bɔ a ma ka sɛbɛn kura ta
ko autorisation ko kɛcogo ko o bɛna falen min ye maaw ye maa minnu bɛ ni olu bɛ hakɛ dɔw sɔrɔ sanu na no a bɛ fɔ o ma ko taxe ad valorem o taxe ad valorem k'o fana jate cogo k'o fana kan ka jate minɛ ka kɛ ni dugudenw ka hakɛw ye min ye taxe ad valorem ye fana ale ni an ka jamana ka nafa sɔrɔ siraw ka taa se sigida lakanaw ma ko olu bɛɛ lajɛlen kan ka jate minɛ ka bɔ ɲɔgɔn na min ye hakɛ minnu bɛ yen n'o kan ka sɔrɔ contrat kuraw sigili la ka titre kuraw sigi ka di maaw ma u ka se ka taa sanu bɔ kɛ k'o fana yɛlɛma minnu donna na k'olu kan ka jate minɛ ministre y'a yira fana k'a fɔ ko redevance min b'a la n'o y'a sɔrɔ i ka tunɔgɔntɔnɔ bonyana kosɛbɛ a ko la ani ka kɛ n'i ka dugukolo dili ye k'o kan ka jate minɛ sigida maaw olu ka hakɛ kan ka jate minɛ jagoya la sigida lakana ani maa minnu bɛ olu ka lakana ye k'olu jate minɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye opérateur ye n'olu bɛna baara kɛ ni sanu bɛna datugu u kan ka baara minnu kɛ yan'u kan ka taa k'o fana kan ka dan tigɛ kɔlɔsili fana kan ka kɛ min ye maa o maa fɛ sa n'o ye lakana tigilamaaw ye sanu ninnu kɛ yɔrɔw la décret min talen filɛ nin ye k'o bɛna to min ye dugudenw ka nafa dɔ bɛ fara o kan maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu fana bɛna sanuko la an ka jamana kɔnɔ olu fana ka hakɛw na lajɛ maa min yɛrɛ bɛ yen fana n'i kan ka baara di ka baara kalan kɛ ka maaw dege ko la sanuko hukumu kɔnɔna na ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka don bɛrɛ la ka ɲɛfɔ maaw ye yaasa yiriwali ani maliden minnu bɛ yan n'olu bɛ sanu baara kɛ olu fana ka hakɛw ka se ka sɔrɔ ko yaasa ka kɛ ni o kɔdi kura in ye sa olu kɔni ye décret min ta n'o o kan ka lawaleyali kɛ sa ko o kɔni ɲɛfɔli kumaw bɛna kɛ yaasa k'a yira maaw la k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma min donna la a nafa bɛna se ka kɛ mun ye o hukumu kɔnɔna na sa jagoya la fo maaw ka se ka garantie sɔrɔ min ye fana fiscal douane kow ye i ka olu sigi sen kan i ka règlement ni fɔnkɔɲɔgɔnko yera ko la olu kan ka sigi cogo min o fana bɛ yen fana n'i b'a fɛ fana k'a sigi sen kan dugudenw olu hakili kan ka don a la cogo min na ko ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ yaasa jamanadenw ka hakɛw bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min ne ko n'anw k'an bɛ taa kura sigi sa an bɛ nin de kɛ yan ha o kɔni sanu bɛɛ dilen dugudenw ma sa o ou bien an b'a bɔ ka taa avion na sufɛ ka taa n'a ye o tɛ se ka ɲɛ machine dɔ bɛ irisiw fɛ yen n'i bɛ don sanubɔyɔrɔ la i bɛ don machine kɔnɔ i bɛ don n'i bɔtɔ don i bɛ don machine kɔnɔ i bɛ bɔ hali n'i ye sanu kunu a b'a fɔ ko sanu b'i kɔnɔ o y'a k'an na koyi u y'an don de kelen kelen u ye bɛɛ don ani Igor de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u y'an bɛɛ don kelen kelen wa hali ni a nɔrɔlen don i ka sabara la k'e sen yɛlɛla kan u b'a bɔ a la i n'a ti taa dɛ wa ni sanu b'i kɔnɔ u bɛ min kɛ i b'a dɔn a bɛ fɛn dɔ d'i ma i kɔnɔnɔgɔ dumuni bɛɛ bɛ fɔɔnɔ dɔ bɛ d'i ma ni a ma bɔ i bɛ taa ɲɛgɛn na a bɛ bɔ i ti taa n'a ye dɛ olu fɛ yen ka na ko k'i f'u ye o tɛ yen dɛ machine de bɛ yen komi n'i bɛ péage kɛ i bɛ tɛmɛ cogo min n'a couleur la i ti taa dɛ a bɛ satɔ mɔgɔ ninnu bolo Rosatom minnu nalen filɛ nin ye an y'u ka yɔrɔ visiter yen o ani Igor taara ɲɔgɔn fɛ an y'u ka yɔrɔ in visiter yen diɲɛ bɛ ka yɛlɛma koyi wa hali ni nafa minnu fɔtɔ filɛ nin ye tan ni a ma lakɔlɔsi u bɛ taa bin dugudenw kan fo ɲɛfɔli de ka kɛ nin bɛɛ la mɔgɔw ka se k'a faamuya an bɛ to ale conseil de ministre kɔnɔna na hali bi ministre min bɛ kalanko kunna ale conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye san laban ɲɔgɔndanw ye ko olu sera ka kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko gɛlɛyaba ma ye a la k'u tun ye waleya minnu bila sen kan sa n'o ye ɲɔgɔndan ninnu ye ka kɛ ni san 2023 san 2024 ɲɔgɔndanw ye ko Ala barika la k'a kɛra ko k'a sɔrɔ ko gɛlɛma y'a la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ale ni basi kununkaw fɛ yen min ye Mauritanie ye sabula an ka duguden dɔw bɛ an ka jamanaden dɔw bɛ olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ka t'u sigi ka ni réfugiés o kɔnɔna ye ministre ko k'o kɛcogo kɔni ɲɛna kosɛbɛ k'u sigilen don sa ka jaabiw de kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma n'o fana bɔ waati sera a n'o fɔ conseil de ministre maaw ye ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna ani denmisɛnninw ka ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko ale bɛna na cérémonie de reconnaissance kɛ waleɲuman dɔn kɛnɛ dɔ sigi sen kan waleɲuman dɔn kɛnɛ in k'a kɛ kun ye farikolo ɲɛnajɛkɛla minnu b'an fɛ yan san 2023 san 2024 minnu sera ka kobaw kɛ n'u sera ka médailles sɔrɔ ko min ye cérémonie ye n'o ye jɛrɛ in ye k'a kan ka kɛ ka waleɲuman dɔn de ye ka ɲɛsin ni farikolo ɲɛnajɛkɛla minnu ma kuma dɔw la k'a dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ jɔnjɔn sɔrɔ u bɛ kobaw kɛ
ko nga ko maa si t'u dɔn o ko fana kɛrɛfɛ la minisiri y'a yira fana k'a fɔ k'a na kɛ sababu ye min ye an ka maaw n'u cɛsiri k'u jija u taatɔ min filɛ nin ye Jeux olympiques la ka se ka jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ sa ko min ye lajɛ in ye n'o o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko jumadon don k'a bɛ kɛ palais de sport la ko nka ko min ye maa minnu ye u jeniyɔrɔ fin san 2023 ni san 2024 kɔnɔna na k'olu kɛrɛfɛ ko olu yɛrɛ bɛna médaille de mérite sportif fana di ko k'o kɛ ni o don kelen in ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɛnajɛba kelen ye minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko jɛɛrɛ belebeleba bɛna na kɛ an fɛ yan jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ cɛncɛn fuga la olu directeur minnu sigilen don u ka ɲinini ko kunna sɛnɛko ta nasira fɛ ko ɲɔgɔn ye in kɔni ko a kɛkun ye min ye ka dɔ fara baara ɲɛdɔn kan min ye subahana mansinw ni bɔlɔlɔsira olu donnen don baarako la sisan laɲini minnu bɛ kɛ sɛnɛko hukumu kɔnɔna na sa ka se ka olu yiriwa ka dɔ fara olu kan min ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ye an fanfɛ bolo fɛ sa ko olu de kan ka na minisiri y'a yira k'a fɔ sa ko ɲinan ta kɔni kɛkun ye min ye ɲinini yɛrɛ cɛncɛn fuga jamanaw la an fanfɛ bolo fɛ ko yalama ko an bɛ se ka mun kɛ sini ka sini ma sini ŋɔnɛ kunbɛn ko ɲɔgɔn ye in k'a kan ka kɛ Bamakɔ yan juillet kalo in tile 9 ka taa bila tile 11 na ko wa fana k'a na kɛ sababu ye Mali n'a dɛmɛbaga jɛkulu maa minnu bɛ yen n'u olu ye danaya da Mali kan ani an ka jɛɛrɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye Institut Sahel maaw ye olu na se ka baara kuraw boloda ɲɔgɔn fɛ minisiri a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye an yɛrɛ fɛ yan sa sɛnɛ hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu kan ka ta ka se ka sɛnɛ maaw hakɛ dɔn ko o baaraw kɔni kun daminɛna mai kalo tile 20 ka kun cɛ juin kalo tile 8 ko o kɛra munumunu salo ye sa Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fa ni ye an ka sigi centre 18 k'u taara o kɔnɔna na Tawudeni ale ni Tɔnbukutu k'olu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ centre kelen ye kalansen kɔni a kɛra maa 5,586 de kunna min ye musow tun ye 1,478 ye ko min jaabi min sɔrɔlen filɛ nin o la fana ko halisa ko kɛrɛfɛ ko kalanden minnu bɛ yen ko n'olu sigilen don kɛrɛfɛ ka nin ko in kɔnɔ ko bɛ se maa 266 ma laɲini ye min ye sa maa minnu filɛ n'olu bɛna nin kalan ninnu kɛ olu kan ka se ka kɛ maaw ye maa minnu ma falen don n'u bɛ se ka kibaruyaw ɲini min ye sɛnɛko ta kibaruya kan ka taa se baganmara kan baganmarala minnu bɛ yen n'olu sigilen don yɔrɔ kelen ani minnu bɛ munumunu n'u ka baganw ye ko ni ye jate in ye sa ko n'o sera ka bɔ u kɔni bɛ fɛ sa ko bɛɛ lajɛlen ka daminɛ juillet kalo tile 15 yaasa hakɛ minnu bɛna na dɔn o ko la baara ka se ka kɛ ni o ye minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale conseil ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka sɛbɛn dɔ dilan sɛbɛn min bɛna na kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin an ka jagokɛlaw ma jagokɛla minnu don a ye olu pereperela latigɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ papier ko hukumu kɔnɔna na imprimerie tigiw k'olu donnen don gɛlɛyaba de b'olu kan nin waati in na ko kabini Mali yɛrɛ a ka gɛlɛya sɔrɔ k'olu kana ka degun bɛ yen min ye kɛnɛyako ta gɛlɛya ye sɔrɔko ta gɛlɛya ka taa fara nin san laban in na jamana yɛrɛ degun mun sɔrɔ Musa Alassane Jalo y'a fɔ conseil de ministre maaw ye ko n'an m'an kɔlɔsi ko don dɔ la kɔni k'an bɛ wuli k'a sɔrɔ ko imprimerie t'an ka jamana kɔnɔ yan tuguni dɛ ko degun mun b'u kan bi o ye maa wɛrɛw de ye olu bɛ bɔ ni fɛnw ye kɔ kan ka na an taw k'olu dagariya min ye fana jamana yɛrɛ fana baarakɛyɔrɔbaw olu fana ɲɛ tana de ye ka t'u ka marché baw ta ka di maa wɛrɛw ma minnu bɛ kɔ kan k'a sɔrɔ imprimerie b'an fɛ yan diɲɛ fara lahara kan u ka baara ka ɲi n'u ta ye ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan bi ko o imprimerie olu kɔni ka sugu de dɔgɔyalen don kosɛbɛ maa yɛrɛ tɛ bɔ kɔ kan ka n'u ɲininka kuma tɛ kɔnɔnamaa ma ko n'i y'o degun bɛɛ lajɛlen ta k'o jateminɛ yaasa se ka dɔ b'o la sa u ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye olu bɛna fɛɛrɛ min sigi sen kan o ye k'a fɔ an yɛrɛ fɛ yan baara minnu bɛ kɛ olu ka du u ma u seko n'u damayira ye min ye u ka se ka o kɛ yaasa fana u ka se ka dɔ bila ka taa an kɔkan jamanaw la kuma tɛ minnu bɛ kaye ni livre ni fɛn wɛrɛw dilan o hukumu de kɔnɔna na sa minisiri y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ in kan ka kɛ u ye ko dɛmɛ in bɛna n'a to u ka dɔ fara u ka baarakɛ bolo kan ka dɔ fara u ka timinandiya kan wa min ye dɛmɛ in ye ko a na kɛ musakako ye ale ye fɛɛrɛ min sigi sen kan sa ko fɛɛrɛ kɔni bɛ taa taabolo damadɔ fɛ a fɔlɔ ye min ye i ka jija i ka kɛ maliyɛn yɛrɛ ye koyi yaasa Mali commande publique olu ka d'i ma i ka société ka kɛ maliyɛn yɛrɛ ta ye min ye fana an yɛrɛ fɛ yan fɛn minnu bɛ yen ni baara bɛ kɛ n'olu ye k'olu don ba la i k'i jija fana dunko juguya ni yurugu ale ni namara k'o kɛlɛ min ye jagomanfilaya ye k'o bɔ a ko la baara minnu fana bɛ kɛ yaasa u ka se ka dilan ka ɲɛ u ka se ka kɔkan suguw sɔrɔ i ka minɛn ka kɛ o ɲɔgɔnna ye wa min ye hakɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ sariya fɛn fɛn sigilen don suguko la i k'o bɛɛ bato wa fana i ka fɛn sigi sen kan minnu b'a to jamana ka dɛmɛ mana ye d'i ma a nɔ ka ye ko n'Ala sɔnn'a ma ko ni nin sera ka bila sen kan ko ka ninnu dɛmɛ k'a bɛ ɲɛ kosɛbɛ ko nɔn tɛ tiɲɛ don dɛ fɔsitɛ ninnu
olu ta ani bitar nunu ani tomotaw ani yatasai nunu uni dɛmɛ ka kan koyi o dɔw bɔra tele la fo k'u hinɛ don ne na walayi u ka yɔrɔ bɛɛ videra baarakɛla yɛrɛ tɛ yen k'a sɔrɔ walayi est-ce que b'a dɔn ko PMI Cameroun a kun tige bɛ dilan yan de Cameroun PMI a tige kun bɛ dilan tomota fɛ yan mais ni minɛn yɛrɛ t'e bolo i b'o dilan cogo di fossé ninnu filɛ nin ye u bɛ marché ɲini u sen n'u bolo u t'a sɔrɔ kuma dɔ la ni fɛn min den kelen kan ka dilan 100 u bɛ taa fɔ k'u k'a minɛ 20 n'i tɛna yɔrɔ lankolon to ten i b'a minɛ sisan ni minisiri sera ka nin sigi sen kan yɛrɛ a ɲɛ yɛrɛ kan ka baara kɛ a bɛ sɔn ka fisaya u ma mais u ye min fɔ o de ka ɲi f'a nɔ fana ka ye u ka baara la min ye minisiri ye ale kɔni ye nin sɛbɛn in kɛ ko yaasa jamana ka se ka dɛmɛ don u ma u ka se ka bɔ u ka degun ale kɔnɔna na nin waati in na yaasa fana an ka yɛrɛya ani an ka baaraw kɛcogo ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min na conseil des ministres sɛbɛn don dɛ k'a bɛ kelen a ma lawaleya fɔlɔ dɛ an kɔni bɛ dugawu kɛ nin kelen ka lawaleya nin ka se ka sen sɔrɔ minisiri min bɛ duko kunna sigida ale labɛnni ko ka taa se dugudenw ma ale conseil des ministres ladɔnniya k'a yira nin cɛ ka minisiri so ka bon dɛ ministre de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire et de la population minisiri so 7 a kelen ale conseil des ministres ladɔnniya ko diɲɛ kɔnɔna na sa journée mondiale de la population maaw hakɛ journée n'o ye maaw ka journée ko o kan ka kɛ nin juillet kalo in tile 11 ko sa o sa k'a bɛ kɛ ɲɛnɛmaya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko ɲinanta in kɛ kun ye min ye ka tɔnɔ bɔ i ka sɔrɔ la ani ka se ka diɲɛ lataa ɲɛ min ye k'i jɔ i kolo la yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ k'o kan ka kɛ o de kɔni ye diɲɛ seleke naani ye min ta nka mali kɔnɔ yan sa olu kɔni y'a lajɛ sa ka kɛrɛnkɛrɛnnen ta yaasa ka se ka maaw dɛmɛ cogo min na degun bɛ maa minnu kan ko min ye don in ye n'o ye journée mondiale de la population ye jama ka don ko olu bɛna kɛ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min b'a to degun min bɛ jamanadenw kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sigidaw la ni se tɛ u ye maa mafalen minnu fana bɛ yen ni degun dɔw bɛ olu fana kan fana ko k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ o fana kɛnɛ in kan u na wele bila maa minnu ma o ye maires ye min ye sigida tɔnw ye ka taa fara an ka diinɛtigiw n'an ka batotigiw ni an ka laadalatigiw bɛɛ lajɛlen kan techniciens ni partenaires ko ninnu bɛɛ lajɛlen welelen don journée in kɛnɛ kan journée in ko a nafa bonya kama ko a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka y'a kɛnɛ kan nka mali ta o bɛ kɛ juillet kalo tile 18 ale bɛ kɛ commune de Yalankɔrɔ Soloba la ni o bɛ Yanfoyila mara la ko ni ala sɔnna a ma ko bɛɛ lajɛlen welelen don kɛnɛ kan nin kalo in tile 18 minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye Asaba Jalo ye ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye bana in ye sa n'o o ye bana minnu b'an ka jamana kɔnɔ nin waati in na a bɛ fɔ min ma sa ko covid ko kɔni o fɛn ma ye kura ma ye a banabaatɔ kura ma ye nka min ye dengue ye ko dɔ farala o jama kan ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan président ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye k'an k'an hakili to an yɛrɛ la min ye tangalan minnu fara an k'olu k'an taabolo ye masque ni a tɔw an k'olu kɔlɔlɔ kɛ an taabolo ye yaasa an bɛ se ka kisi cogo min conseil des ministres juillet kalo tile 3 san 2024 secrétaire général du gouvernement Burema Kulibali an bɛ segin ka na farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan a bɛ fɔ min ma sa ko monte tɛ a ou bien monte tɛ de descente tɛ ou bien monte de don monte a bɛɛ ye bamakɔkaw ye o tɛ sa wa ayiwa ko monte la ka taa première division na FC Jara ko siɲɛ 5nan k'o de ɲɛna a bolo ko ale kɔni ni académie les étoiles olu na yɛlɛ première division na san wɛrɛ min ye Bamako ligue Bamako champion ni olu de ye se sɔrɔ nin ko in na ko wa fana ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko u kɔni ka se L8 de Kidal u y'olu de gosi koyi L8 kɔni o tɛ a bɛ taa ka tɔn ye sa wa olu ti yɛlɛ olu bɛ sa la nɔfɛ olu ti yɛlɛ o hali n'olu ka olu ti yɛlɛ balontan tɛ anw fɛ yan koyi ɲɔ arrangé FC Jara san 5 u bɛ bin
ko min ye a 4e journée kɔni ko na tan ten sa ko sinon kɔni ko Jara ale yɛlɛla cogo min kabini 3e journée na dɔn ma yɛlɛ ko olu filana fara première division mɔgɔw kan minnu équipe fila minnu jiginna kan Aigle minnu kan ka taa an jɔyɔrɔ fa Jeux olympiques la sa ko olu ni Aigle minnu bɛ n'olu si ma san 20 sɔrɔ k'olu ye baloyan dolantan kɛ baloyan dolantan ye k'a kɛra centre d'élite Kabala la équipe fila in bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye ko n'o y'a sɔrɔ an ka U23 kɔni ye se sɔrɔ le sɔrɔ mɔgɔw ko k'a ko ma maaw ɲɛfa k'a ma maa si ɲɛfa k'u ye ballontan min yira ko hali carré kɔnɔ mɔgɔw t'a kɛ ko ten dɛ le sɔrɔ de ko ten a bɛ le sɔrɔ kɔnɔ a tubabukan lamɛn les aigles U23 dominent les aiglons sans rassurer o kɔrɔ ye min ayiwa n'an bɔra yen Jeux olympiques hukumu kɔnɔna na Faransikaw bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ u bɛ k'u labɛn Institut français min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan Bamakɔkurakaw fɛ yen ale ye jabɔ dɔ n'o ye exposition photo Jeux olympiques Paris 2024 ye a tɔgɔ yɛrɛ y'o ye ko min ye Jeux olympiques en route vers Paris 2024 min ye lajɛ in ye tɔgɔw ye a kɛkun ye min ye sa ka bonyamasegin kɛ Mali farikolo ɲɛnajɛkɛla minnu kan ka taa kɛnɛ kan min ye Faransikaw ka coopération culturelle min bɛ ambassade de France la yan ale ni Institut français min bɛ Mali kɔnɔ olu de ye exposition in sigi sen kan a ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ fédération malienne de football ɲɛmaa bolo a Kurumo Karli ale ka dankan tun bɛ o kɛnɛ kan sa k'a kɛra ɲɛnajɛ belebeleba ye min ye ballontan farikolo ɲɛnajɛ ni a tɔw bɛɛ lajɛlen olu ka ɲɛmaaw tun bɛ yen u ka secrétaire permanent de l'ambassade de France au Mali n'o ye Marc Didjo ye ale tun bɛ yen directeur général de l'Institut français o tun bɛ yen Patrice Pérez ka taa se le vice-président de la fédération malienne de football Moussa Sylvain Diakité ani comité olympique maaw ni FEMA foot maaw min ye délégation minnu bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen kan ka taa sa olu bɛɛ lajɛlen ka maa tun b'a kɛnɛ kan ko k'a jira maaw la min ye aigle ye olu minnu kan ka taa nin kɛnɛ kan o dɔrɔn tɛ farafinna jɔyɔrɔ faba ye Égypte bɛ yen Maroc bɛ yen ani Guinée ka fara Mali kan olu jamana 4 olu de bɛ taa Jeux olympiques la ka taa Mali farafinna jɔyɔrɔ fa ko ni Ala sɔnna ma an ka denmisɛnninw olu kɔni kan ka taa Faransikaw fɛ yen nin kalo in tile 26 ka taa se utu kalo tile 11 ma o y'u ka match 3 bɛnna ye n'u tɛmɛn'o la dɔ na fara ko kundama kan sabula Juyo ale bɛ to senna fo le 24 août an ye kibaruya minnu sɔrɔ sɔgɔmada in Gawokaw bɛ yen Gawokaw olu ka basketi a championnat min ye phase Gawota ye o faralen ɲɔgɔn kan ni coupe du Mali u bɛ k'o bɛɛ lajɛlen ta ɲɔgɔn fɛ kunungo a ko Kurumo Karli kɛra équipe 10 o de bɛ a la min ye dɔgɔkun damadɔ o kan k'o k'a ko la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye basketi kɔni ɲɛmaa minnu bɛ Gawo kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan yaasa ka denmisɛnninw k'olu senkɔrɔma don Gawokaw olu fɛ yen nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoni minnu n'u labɛnna Keba Jalo fɛ k'a lada aw tulo ka Kasim Traoré k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ min ye Amara Nun Keyita ye a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala n'a kira sɔnna a ma.